Kenya jamanadenw ye kabakuru ci polisiw ma ka da kan mɔgɔw bɔra bɛɛdaw la jamana fan bɛɛ la ka kɛɲɛ ni ɲɔgɔn ye filanan ye ka ɲɛsin salen jiginni ma. Kenya, Iran jamanatigi Ibrahim Raisi bisimilala Kenya a tɔɲɔgɔn William Ruto fɛ arabadon k'a sɔrɔ a ye jamana saba taama daminɛ farafinna gun kan. Sudan, duniya keleyantɔba y'a jira arabadon ko Sudan jamana ka kɛlɛ min ye mɔgɔ miliyɔn 3.1 ni kɔ gɛn ka bɔ u ka so, mɔgɔ 700,000 ni kɔ ka don u sigiɲɔgɔn jamanaw na, ko jamana bɛ ka segin ka don sigida kɛlɛ dafalen kɔnɔ. Brésil jamana kɔnɔtala naani kisira saheli kɔrɔnfɛla kɔgɔjida la, u kɛlen ka tile 13 kɛ kɔgɔji la, u dogolen bɛ kurunba dɔ kɔnɔ min bɔra Nigeria. Mali jabarani ni radio kunnafonidila Mohamed Yusuf Bacili, n'a bɛ wele fana Rasba, ye jalaki bɔ a kan tarata don ka sababu kɛ a ye nkalon tigɛ k'a fɔ ko fanga ɲɛmɔgɔ dɔ fagara kaso la.